Utkalo tile 21 Mali douanier olu y'u tɛgɛ da mugujugu dɔw kan minnu tun bɛ ka don Mali kɔnɔ. An balima aw bisimila Mali Actu ka kunnafoni kɛnɛ kan. An ye nin kibaruya ninnu sɔrɔ ka bɔ Mali douanier olu ka bɔlɔlɔsira kan. U ka sɛbɛn kɔnɔna la u ye a yɛrɛ ka fɔ ko mugujugu 20,952 ko u sera ka u tɛgɛ da o de kan. Ko nin mugujugu ninnu kɔni kun dogolen don mobili dɔ kɔnɔna la, ni o mobili in kɔnɔna la u kun kɛlen bɛ ka dogo fɛn dɔw cɛla i n'a fɔ boisson ale ni dumunifɛn carton dɔw cɛla. Nin mugujugu minnu minɛlen filɛ nin ye, a yirala k'a fɔ ko ninnu bɔra kɔgɔji gunkan jamana dɔ la. Dancɛ tɛ jamana min ni Mali cɛ. Ko nka sɔnni mugujugu ninnu ka se o jamana in na, ko a bɔra kɔgɔji gunkan jamana wɛrɛ la mun ni Mali bɛ sigiɲɔgɔnya la. Nka jamana kelen kɔni tɔgɔ ma fɔ. Mun bɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko ninnu kɔni tun ye labɛn caman kɛ u ka nin waleya in kama. Sabula u ye o turucɛba ninnu bɛɛ kɛ walasa cogoya min na ka se ka hakiliw lasonya ka don ni nin mugujugu ninnu ye Mali jamana kɔnɔ. Douanier olu ka foroba cakɛyɔrɔ bɛ ni o ye Direction du renseignement et de la lutte contre la fraude. Olu ye kunnafoniya sɔrɔ nin bolimafɛn ninnu kan kabini a mɛnna. O kama olu ye u ka jateminɛw bonya bolimafɛn in kan. Ninnu kun ye a laɲini siɲɛ fɔlɔ la ka don ni hɛrɛma kɔnɔ ale ni kuru ye. Nka u ye a jateminɛ ko sɛgɛsɛgɛliw barika bɛna bonya u ma o yɔrɔ kofɔlen na. O sababu la u taara ko u bɛ don ni Benin ye, u taara minɛ o poste la yen nɔ. Bolimafɛn minɛlen na a taara ye k'a fɔ ko mugujugu caman de tun bɛ a kɔnɔna la. Wa u ye kegunya baara kɛ k'a dogo dumunifɛnw ale ni boissonmafɛn dɔw cɛla. Nka o bɛɛ n'a ta douanier olu ka sɛgɛsɛgɛli sera ka u tɛgɛ d'a kan. Tɛgɛ dalen min filɛ nin mugujugu ninnu kan o ye sebaaya dɔ sɔrɔlen ye Mali juguw kan. Sabula a bɛ se ka kɛ nin mugujugu ninnu kun mana taa bin maajugu jɛkulu dɔw tɛgɛ kɔnɔ u tun bɛ se k'a ta ka kɛ ka Mali jamana kɛlɛ. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan. Ani ce a ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn sanga wɛrɛ.